نعم هي سورة الفرقان سورة الفرقان فرنفاسيان سورة قرآن سورة مغاني دورنا دو بنا نفلان لجننا آيام بيقولوا ولا بلا كلمة كم سجن بيكونوا دون ورا حرفوا با سبا أني كم ولا بلا أني بيسجن أني ورا الجنيرو في مكان ده بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي مسك هيرا جيري لا أنزل الفرقان مسامي فرنفاسيان على عبده ako masaka hera jidi la min ya qur'an digi wa ya allah tabaraka wa ta'ala de tabaraka anana qur'an kono siye kononto honne bu xana gel taba ay ngare tabaraka tabaraka anana qur'ana kono sigoroma kononto tabaraka ale kelema mi no ye madatul ba'i warra'i wal kaf tabaraka kataw fraka ako nimi kana alal barakati abikana barke de kan barka jumai ka fendi ma kamin hera la fenyar sanfe ni biga miri ko ay fo de ko barke voilà abi bonya inye ko roye fana na fara ko dumuni barkala o ko roye mo saba dumuni mo oy mo tambo ni mo saba dumuni mo tambo o koro ko dumuni ko barkala ay fo dumuni ma ko o barkale o de ko son gundo babe karamo bolo ni rola be tajriba tabaraka qur'ana ka tabaraka aya kononto ya fam ay bargani ni fem bado qur'ana kono ka bargani ni qur'ana ni senegalayo akay ni bina iga bitigi daylo akay ni bini ga wari marayu akai ni bini ga nyodo ga jigine kono atabaraka kononto ko aya kononto kala akai akaja ala fe ni dum fe mbarga lay bolo kasarati do alla de ni fe mbarga la do kasarati do alla abi jidi de aya kononto konron jela tabaraka fulo minana qur'ana kono be suratul araf de la suratul arafi ayam biduru ni nanna folo beno tabarakallahu rabbul alamin tabaraka filna min ana qur'ana kono fatabarakallahu ahsanul khaliqina ande mina o kan suratul mu'minuna fanala suratul mu'minuna o aya ntanna de no tabarakalladhi nazzala al-furqana niye sabana de o nana suratul furqan daminala ngani sura nyiri kilengono tabaraka sabade be nin sura ngono suratul furqani sababa le kono flana tabaraka alladhi insha'a ja'ala o be nin sura ngono tabaraka alladhi ja'ala fis samai burujan ay wa ni sura in da sabana o de tabaraka durna tabaraka worona fa tabarakallahu rabbul alamin onana suratul ghafir kono suratul ghafir nam ale akilla biworon nanna aya biworon nanna do wa tabarakalladhi lahu mulku samawati onana suratul zukhruf la suratul zukhruf aya mbisegi ani durna do aya mbisegi durna tabaraka ism rabbika zil jalal wal ikram wa ar-rahman aya laban aya mbiwolo blan signa tabaraka alladhi bi yadihi al-mulk wa suratul mulk damina nin tabaraka kononto
n'i t'a fɛ ka saraka don i ka nafolo la wala i bɔra fɛn na i bɛ hakili to o la ni Ala ye dugawu jaabi yɛrɛ i b'i mɛn k'a ta dɛ k'a sɔrɔ a ma ban jate t'a la bisimilahi masa ka hɛrɛ jiri la alladhi masa min nazzala al-furqana n'a ye faranfasiya jigin kuranɛ de ye faranfasiyaba ye tuma dɔ la a bɛ wele kuran tuma dɔ la a bɛ wele furqan sabu a bɛ tiɲɛ ni nkalon faranfasiya ka bɔ ɲɔgɔn na ala abudi a ka jɔn kan n'o ye Muhamadu Lamini ye yalasa jɔn in nage babalibaga ye danfɛnw ye Allahu min ni sankolo mara b'ale bolo ani dugumakolo a ma den sɔmina jɛɲɔgɔn ma kɛ Ala ye fanga la Ala ni maa si jɛlen tɛ fanga la danfɛn si ma jɛ fanga la nam Ala ye fɛn bɛɛ lajɛlen da a y'a jateminɛ takdiran jateminɛ la kafiru ye maaw sɔmina n'a ma kɛ ni Ala ye u tɛ foyi da u yɛrɛw u b'u da de u tɛ tɔɔrɔ ɲɔni mara u yɛrɛw ye wala nafa samali u tɛ saya mara wala ɲɛnamaya wala kununi boli ninnu al-alihatu fɛn fɛn n'a bɛ batu n'a ma kɛ ni Ala ye i k'a dɔn k'a fɔ ko o ye ntɔɲɔni de ye ni fɛn wɛrɛ batu min tɛ Ala ye dɔrɔn i ye ntɔɲɔni kɛ i kan ka Ala kelen bɛɛ de batu ka ɲɛnamayali kɛ ka fagali kɛ o bɛ jɔnni bolo Ala min t'i sa o ye jɔnni Ala nka maa min b'i sa n'i y'o batu i bɛ foyi jugu kɔ dɛ maa o maa n'a bɛ sa n'i y'o batu i bɛ foyi jugu kɔ nam mawgo maa minnu gafiriyara ni kuranɛ ma kɛ fo nkalon de ni Mahamadu y'a tigɛ a yɛrɛ kun kɔrɔ maa dɔw y'a dɛmɛ a kan ne ye maa wɛrɛw ye a b'a tu nana ntɔɲɔni ma ani nkalon u kɔ maa fɔlɔ ka ziiri da kan don a y'a ba yɛlɛma de ale tumla u b'a kalan a kan sɔgɔmada fɛ ani wulada fɛ Muhamadu Lamini k'a fɔ masa de y'a jigin masa min bɛ gundo dɔn sankolow la ani dugumakolo la i k'a dɔn Alahu Taala in ale kɛra Ghafuran yafabaga ye Rahiman hinɛba ye u ko mun de bɛ nin kira in ye n'a bɛ dumuni kɛ a bɛ tagama lɔgɔ fiyew la n'a kɔli ka malika jigin ka na Mahamadu ma o malika in nage ka fara kan bagabagalibaga ye ka masira n'a ye a ye bɔ an ye Ala ka kira don a ye bɔ an ye Ala ka kira don ko malika de tun kan ka jigin k'o kɛ kɔ olu m'a faamu minnu bɛ taama dugukolo kan olu tɛ malikaw ye ni malika bila an ye o ye ko wɛrɛ de ye dɛ bari kasa bɛ kɛ ni mɔgɔw y'a natɔ ye mɔgɔw bɛ ɲinɛ fɛn bɛɛ ko malika yɛrɛ filɛli bolo naam naam wali u ka sanu tigɛ jigi ka dɔrɔn ma walima n'aw ka kɛ a ye n'a bɛ dumuni kɛ kabini o jiridenw na dɔnnikɛlaw ko n'o ye kafiru ye aw tɛ foyi batu ko cɛ do de masura n'a kɔrɔtɔlen do filɛli kɛ cogo min n'o ye dalenw da
iye ودلوا ufilila ولا يستطيعون utese sabila siratigema تبارك الذي masaka hera jiriledo عيسى nayaja جعل خيرا abe hera ke لك eye من ذلك katemuka جنات nagon ani awa sanudun ala bisika fendima min gafsa o bela jelenye جنات abe nago de ke arjana sow de ke تجري الأنهار ko folon bi boli من تحتها o korlala فاجعل قصورا ala be sunga zonge لك بل abla كذبوا ngalon tigera de بالساعة ni qiyama sangaye فأعطينا سيرا ni tasma minene labe لمن mai كذب ma min ngalon tigera بالساعة qiyama sangaye إذا رأتهم ni tasma yuye من مكان بعيد nuga jan سمعوا تغيزا be wuli kamme لها ay وظفيرا ani nguna وإذا ألقوا ne yo fili منها kaminala مكانا defunde defata wala anda ke makai nam وإذا ألقوا ne yo fili منها kaminala مكانا yorola ضيقا ni o korone do مقرنين hala kawne no tugutugule do دعوا ثبورا ube bone wele هنالك yen daw دعوا ube wele da هنالك yenno ثبورا bone la لا تدعوا ثبورا la tadu subura kana bone wele اليوم bidoyna واحدا ay jayba ta chura la tadu akana wele da اليوم bidoyna ثبورا bone la واحدا no e bone kelenye وادعوا ay wele da ثبورا كثيرا قل أذلك خير أو جنة الخلد wal madum التي وعد المتقون ala isran jon laydu ula كانت لهم جزاء nam sarala ومسيرا ani laban yoroye لهم ما fembuye فيها no be okonnana يساءون ni ukaduye خالدين hala kawni madume bagade uye nam akonnana كان okera على ربك emaga وعدا layduye مسؤولا loye ñininga fenye ويوم e ka don tasi ناصرهم don min nambu fara ɲɔgɔn kan وما ani fɛn min يعبدون n'o b'a la ka o من batu دون الله n'a ma kɛ n'ala ye ويقول an b'o o ni danfɛn fara ɲɔgɔn kan ما u bɛ ka minnu batu Yes. n'a ma kɛ n'ala ye malikaw isa uzairu jinɛw minnu y'a yɛrɛ kɔni k'a fɔ malikaw ye ala denw ye ani minnu y'a yɛrɛ kɔni k'a fɔ isa ye ala denw ye ani minnu y'a yɛrɛ kɔni k'a fɔ uzairu ko ye ala denw ye ani minnu y'a yɛrɛ kɔni k'a fɔ ko jinɛw ko ye ala denw ye an bɛ o de fara ɲɔgɔn kan fɛn fɛn ni o batura n'a ma kɛ ni ala ye nam فيقول a b'a fɔ أنتم yala aw أضللتم antum yala aw de adilaltum ibadi aw ye de ne ka jɔnw lafili wa هؤلاء ni jɔn ninnu أم هم aw de ko ninnu ka aw batu wa ala bɛ nin maa ɲuman ninnu ɲininka u ko minnu ye ala denw ye ko aw de ko ninnu ka aw batu wa أم هم walima u yɛrɛw de ضلوا u yɛrɛw de filila siratigɛ ma قالوا maa ɲuman ninnu ko n'o ye isa ninnu ye olu kɔ سبحانك sɛnɛ b'i ye ما كان a man kan ينبغي a ma kɛ n'a ka kan لنا an ye أن نتخذ an ka sominali kɛ من دونك e tana la من أولياء kabini besiliba wɛrɛw la ولكن anw man kan ka besi fɛn wɛrɛw ma min tɛ e ye ka besuma ni mun ye ni batu ye naam ولكن
ngasa تعتهم nam ede udam niaw dia ingoro batilibaw wa ede udam wa bagu anu fauk حتى نسوا الذكر fo labana ka ɲina e ka kofoli ko ani ka wajuli ko ani ka kuranɛ ko وكانوا u kɛra قوما maaw ye بورا n'o halakilen do كذبوكم a b'a to ye aw nkalontigiya بما كذب المعبودون العابدين منهم بطرا وليه بطل باون قالنتيا بما نفني تقولون نابي كوفو وما يستطيعون وتسي صرفا يلمانية كايان قطع يلما كباوما ولا نصرا ولا وتسي كايان قطع بالي كاودمي ومن مامي يظلم نعم أكون مامي يندونين كني فلانكا فياي منكم كمنا ولا نزقه أمبا تيجي نيني عذابا لا بلا كبيرا لوكا بون وما لا أرسلنا أما تشيليكي من قبلك كاكو إن ليني من المرسلين كامل كراولا إلا إنهم فولو يأكلون الطعام وبدومنيكي ويمشون وبتعما بالأسواق لوفيولا وجعلنا بعضكم أني أودوكي لبعض دوي فتنة جاربناي أتصبرون يلا أو بصبلوا كان ربك إما كرا بصيرا يلباي وقال الذين موكو لا يرجون لقاءنا ما منون تياونغا بينيونا جياني كنوني لولا أنزلت ملائكة ونقولك ملكا وجيني علينا أنغا أو نرى ربنا ولا نقولك أماي لقد استكبروا أبادو يرى كنجي بنيا في أنفسهم يرى وأتوا يدلا يدللا كبيرا نكبون يوم دومي يرون الملائكة نبي ملكاوي لا بشرى نيسوجاتي يومئذ ودونا للمجرمين جنوب جلاوي ويقولون وبافو هجرا balila مهجورا bali fenye ko muga lara chuko subu qudus ube tanga ine malikawi orge ka tanga ine ala ine subu ye ube tanga ine malikawi nam وقدمنا استعيذون من الملائكة فإذا نزلت بهم شدة أي أوزا معاذا يستعيذون من الملائكة يطلبون من الله إنقاذهم منهم بهذه العبارة وبالتغاين على في كواكو كسي ملكوما نين فجوين نام وقدمنا أن كاننا إلى ما قدمنا وكرر عن سيزرا كدر فيما عملوا ليو بارا من عمل كمني بارا لا وجعلناهم أن يوغا بارا كيلنجي أباعا في منصورا ناير كيلدو أصحاب الجنة أرجانا دونجو يومئذ أدونا خير كاين مستقرا سبت يوروي وأحسن ولد كاين مقيلا تلقوا أنفسنا يوروي ويوم أرجانا دي كاين لا في يوروي أرجانا دي كاين سيوروي على كأرجانا دام إيكا دون داسي تشقق السماء ni sanga ba bipere بالغمام ni kabaseni ونزل الملائكة ye malikaw jigi تنزيلا jiginina الملك fanga يومئذ odonna الحق ye masa sabatle alhaqu no ye fanga sabatle nye بالرحمن obe hine masa de وكان hine masa ingera wakana odongera يوما donye عسيرا akagele على الكافرين kafiruga ويوم ega don dase يعد الظالم don menin doningela filanga fu be kininge على يديه abolo filaga يقول abafo يا ليتني ya nene tarakwe اتخذت سبيلا hali ne kunga sira somina مع الرسول kafara kiraga يا ويلتى ya nga bonebe ليتني natara وما اتخذ فلانا hali ngungana karesa somina قليلا teriye لقد أضلني abada ene la عن filigwe ذكري kaboko folima بعد إذ fen temenengo جاءني ni kana inanama وكان شيطان shetane kera فضولا lamalalbaye للإنسان niye
جلني للإنسان هكذا عقبة بن أبي معيط أتود عقبة بن أبي معيط عليكم يا تري أبي بن خلفي أكو تري منكم بأنيونشي نعم تري دكم بأني أبي نيونشي o tera yin gama o ga ko kunye kelen ko mi nyon galama ko chamana ale dumun de dla uqbatu ibn abi mu'ati ay mawa invité ka mawa wele kana dumunena a ga wele sira muhammadu rasulullah ma sallallahu alaihi wasallam ala kira referan nana sabu ala kira ko be ga wele li jabi nina ka kafira be ala kira wele anana naam ala kira nana kana sigi yedumunu sigi minge ko ay dumunu ge mayu bolo do dumuni la ala kira masonga bolo do wala ako mahamadu dumunu ge terne dumunu kate mandi yanga do labende ako ay kote ne mama ma fu la ilaha illallah niti ga dumunu du ni mo ni ma fu ko la ilaha illallah nati ga dumunu du la ilaha illallah muhammadur rasulullah ni ma jeni nga kiraye nam uqbad ibn abi mu'ayt ko damado magana ne ka sokono ka bo ka sura madumun ge non ndamay mamadu ne senda kana ne kaso ne fana ka fo ko la ilaha illallah muhammadur rasulullah o ga na ne man ko be wa la ilaha illallah muhammadur rasulullah dumunge ala garo alhamdulillah ala gara dumunge sallallahu alaihi wasallam aya soro tere ya kumbe ani ubay ibn khalafi ce kuma nya fay chugumi to ami ni nin kibara sira ubay ibn khalafi ma ako qbadu ifana kiran namide emilela ako aide ama foke mamadu ka kanfo o kore ko idona ka dinala kanfo una moki ka dinatu ako aide ko iba jetimina ko mi chedo donane kan dron chedo donane kan abana kanga dumuni dun fonga sheria aye nsamina ka bo ngaso kasura ma dumunige mfana sheria aye afana dumunige abana ako ayde ko tanya de nati jeno e kaminila fi ganama ka dajitu anyedala ya fam kata kari tu anyedala ko tu ndigirila tu ndigirila damatere iban daji de chari on fi o ba do fana daji chaya dagono kana ala kira sigilena sallallahu alaihi wasallam ka fuko tu daji min bora daji senaga saga ko kana lenye da be jeni nam ala kira ko sallallahu alaihi wasallam ntiye magango kanala fiyo fonga ikungoloti kabila uya nyana mina badri don ala kira alu nyamaria alu ya fa ala kira ubay fana yijo ako faale ka muhammad fa jihadu la ko nale ma muhammad fa irde ko ale monati bo ko ale moné bo ko e ka muhammad fa de ala ke ani ala kira uye nyon soro hudi don ako ala kira ko muhammad go bogana ne nyemai anga dado ni min sera mina onado asara dale ma yerala ay aka sodo balo ka soin internement ni hakila ngama abitu ka na soin che kira koro sallallahu ko ne bi fa ninga ala kira ko ne emane fa ne fa na bi fa karla nyona udi don abagaru ngo ala kira ko fidaka bi omi ni kuma boni mfani mbaye kana bo ato anga bo ala kira ko ay bonachi bora ala kira nachi
ala kira u kelen ka don ɲɔgɔn na biɲɛ kala min tun bɛ kira a bolo a y'a sɔgɔ Ubayi a y'a sɔgɔ n'a ye naam Ubayi kulola dewu k'a yɛrɛ fili ka boli o ko baasi t'i la sa a ko a tɛ bɔ n kunna baasi tɛ n na baasi tɛ n na a m'a fɔ k'a bɛ n faga wa hali n'a tun y'a bolo si ma n tun bɛ sa ne tɛ bɔ nin na koyi a sara naam naam u y'a minɛ Abi Musa Lashari la ka fɔ Alakira sallallahu alaihi wasallam a ko sigiɲɔgɔn ɲuman misaliya ani sigiɲɔgɔn jugu misaliya a bɛ komi na misiki dɔnna de ani awa fanfiyela misiki tala imma ale k'i sɔn walima i ka sanni kɛ ka bɔ a bolo walima i ka kasa ɲuman sɔrɔ n'o kasa ka di nka fanfiyela a ma k'i ka fini jeni walima i ka kasa koman sɔrɔ ka minɛ a la o b'o cogoya de la a ko kokura adamaden bɛ i teri ka diinɛ de kan ka ɲɔgɔn teriya i k'a dɔn k'a fɔ ko ala y'o ɲini kuranɛ kɔnɔ yɔrɔ caman bari a ko teri minnu lagosilen don a ko illa limuttaqin ni i ye mɔgɔ min kanu a ko ala inna awliya allahi la khawfun alayhim a y'o fɔ yɔrɔ min a ko qawmun tahabbu fillahi mɔgɔ minnu ye ala ɲɔgɔn kanu ala yɛrɛ jati kama sinji t'u ni ɲɔgɔn cɛ diɲɛ ko t'u ni ɲɔgɔn cɛ u ka ko tɛ foyi ye ni ala ko tɛ u ye ɲɔgɔn minɛ ala de kama u ye ɲɔgɔn kanu ala de kama u ye ɲɔgɔn sɔn ala de kama u ye ɲɔgɔn bonya ala de kama a ko olu a ko minbari b'o olu ye kiyama jɔdon na a ko u bɛ jɔyɔrɔ di olu ma alikiyama jɔdon na nabi ɲumanw tɛ kiraw tɛ nka nabi ɲumanw bɛ ɲɛbɔ u fɛ kiraw bɛ ɲɛbɔ u fɛ u ka jɔyɔrɔ bonya kama ala yo ɲɔgɔn kanu diinɛ la diinɛ in b'a ɲini dɛ silamɛw a kana to ko aw saliyaw la dɛ ka ɲɔgɔn kanu ka ɲɔgɔn minɛ ka diinɛ maabaw minɛ maaba ye ka diinɛ ka fɛnbaw minɛ fɛnba ye a kana farati la dɛ wala u bɛ ka ala su k'aw bila mɔgɔbaw la ka mɔgɔbaw dɔgɔya dɔrɔn ka mɔgɔbaw bɔda la o man ɲa ma dɛ o man ɲi jamakulu si ma walayi o man ɲi jamakulu si ma ni jamakulu o jamakulu n'i y'a ye u bɛ k'u ka mɔgɔbaw de dɔgɔya u tɛ taa ɲɛ awɔ ni lahara ko don maaba dɔgɔya la man aadali waliyan faqad aadantuhu bil harbi ni lazaba bɛ jigin ɲankata bɛ jigin a bɛ jigin wali juguyaba de kan ni jahanama bɛ ala bolo n'a bɛ maa jeni n'a ye a bɛ waliju juguyaba de jeni n'a ye i y'a faamu ni ala bɛ awa tɔɔrɔ se mɔgɔ ma jeni lahara a bɛ se ala ka waliyu awa juguyaba de ma komi n'a fɔ a b'o dɔn hadisul qudusi kɔnɔ cogo min o kumana a kana to maa k'aw bagabaga maa ka nkalon tigɛ ka ala kurasi k'aw bila ala ka maabaw la k'u dɔgɔya i bɛ ala ka diinɛ ka fɛnbaw la fɛn minnu bɛ bonya ala kama ala y'a jira wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub ni maa min siranna ala ɲɛ o de bɛ ala ka fɛnbaw bonya naam a ko kokura kana maa si kɔni jɛɲɔgɔnya fo limana jɔn i dalen bɛ la tasahab man la yanhaduka haluhu wala yadulluka ala allahi maqaluhu la tasahab man la yanhaduka haluhu wala yadulluka ala allahi maqaluhu kana maa si jɔɲɔgɔnya maa min ka lahalaya ti ala ko kurasi do i la maa o maa n'a ka lahalaya t'i ja ala fan fɛ kana k'i jɔɲɔgɔn ye a bɛ pɛridi don i kun maa ma n'a ka kumakan n'a ti ala nege don i la ka ala ko nege don i la kana k'i jɛɲɔgɔn ye kana tigi lamɛn n'o tɛ a b'i bila tan pɛridi la naam كان شيطان shetane kɛra رسولا lamaliyalibaga ye إنسان adamaden ye قال الرسول naam
وقال الرسول ala kira ko يا ربي ya ne ma إن قومي ne ka mɔgɔw اتخذوا هذا القرآن u ye nin kuranɛ in somina مهجورا to fɛn ye u y'a fili u kɔfɛ ka ban an ma وكذلك a ko o cogo in de la جعلنا عدوا an ye jugu kɛ لكل نبي nabiɲuman bɛɛ lajɛlen ye من المجرمين kabini junubukɛlaw la n'o ye filankafu ye وكفى a wasara بربك ni ma ye هاديا kananiba ye ونصيرا ani dɛmɛbaga ye قال الذين maaw kɔ كفروا maa minnu kafiriyara لولا نزل القرآن o na kɔli ka kuranɛ jigin عليه mamadu lamini kan جملة kafuli la واحدة n'o ye kafuliko kelen ye k'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'a cɔn a ka ɲɛ kelen ye komi tawureta linjili ni zaburu cogoya كذلك ala ko ten de نثبت an فؤادك y'a jigin kelen kelen k'a jigin awa hasabil waqaya ni ko kelen hakɛ linuthabbita fuadaka yalasa ni dusukun sabati bi ni kuranɛ ye ورتلناه an y'a dɔɔni galan ترتيلا dɔɔni galanina فلا يأتونك itina i ma بمثل ni dalen ye إلا جئناك fan kana i ma بالحق ni tiɲɛ de ye وأحسن ani ni fɛn ye min ka ɲi تفسيرا bangali ye الذين mɔgɔ minnu يسرون n'o b'olu kɔnɔ على u وجوههم ɲɛdaw kan k'u fofo u ɲɛdaw kan إلى جهنم ka dɔrɔ jahannama ma أولئك o tigilamaw شر olu de ka jugu مكانا yɔrɔ ye وأضل olu de fililen bɛ سبيلا siratigɛ ولقد آتينا موسى الكتاب wala b'a tɛ anw ye tawureta kitabu di musa ma وجعلنا أخاه an y'a balimakɛ kɛ معه ka fara a kan هارون n'o ye haruna ye wazira dɛmɛbaga ye وقلنا an ko اذهبا aw filɛ ka taga إلى القوم ka tɔrɔ mɔgɔw ma الذين mɔgɔ minnu كذبوا n'o nkalontigiyara بآياتنا n'an ka ayaw ye ودمرناهم an y'u halaki تدميرا halakili la وقوم نوح i ka n'o ka mɔgɔw kofo لما tuma min كذبوا الرسل n'u ye kiraw nkalontigiya أغرقناهم an y'olu to ji la وجعلناهم an y'u kɛ للناس tagasifɛn ye للناس maaw ye وأعتدنا عذابا an ye yankata labɛn للظالمين dɔɔnikɛlaw ye n'o ye kafiriw ye أليما min tɔɔrɔ ka bɔn وعادا e ka aadikaw kofo n'o ye hudu ka mɔgɔw ye وثمودا ani samudakaw n'o ye salihu ka mɔgɔw ye وأصحاب الرس ani kolon dunkew n'o ye shuaibu ka mɔgɔw ye وقرونا ani mantɔn بين ذلك o kumana olu ni ɲɔgɔn cɛ kasira n'u ka ca وكلا n sigilen tun bɛ kolonda la kolon firila n'u ye n'u ka du ye nam o kulan a kelen kelen ضربنا الأمثال an ye dalen da له a kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ye وكلا kulan tabarina an y'a kelen kelen halaki تتبيرا halakili la ولقد أعطوا a b'a ti magankaw yɛrɛw nana u tɛmɛna ko ye على القرية dugu kan التي dugu min أمطرت n'u y'a sanji مطر سوء juguman sanna أولم يكونوا yalo ma kɛ wa يرونها n'u b'a ye u ka taama kɔnɔna na ka taa siriyan fan fɛ بل a bila كانوا u kɛra لا يرجون نشورا u kun tɛ kunnu jigiya وإذا رأوك n'u ye e إن u يتخذونك ti e sominɛ foyi ye إلا هزوا fo yɛlɛfɛn dɛ هذا الذي ko nin cɛ de maa ye wa بعث الله ni ala y'u ci rasula k'a kɛ kira ye إن ko yala كان ala ma maa wɛrɛ sɔrɔ ka ci ni nin tɛ إن كاد nin denmisɛnnin anw cɛkɔrɔba cijɛw ko ka nin cɛ an ma u bɛ nin kuma de fɔ إن كاد don n'i kan to ko a yɛrɛ surunyana ko ye لا يدلنا walahi ko n bɛna aw lafili عن آلهتنا ka ban maaw ma لولا أن ni ninnu de kun tɛ صبرنا n'a muɲuna an maaw kan وسوف soni u يعلمون bɛna dɔn حين tuma min يرون n'u العذاب bɛ ɲankata y'u ɲɛna lara من maa min أضل n'o de fililen bɛ siratigɛ أرأيت من e ka ne kibaruya mɔgɔ la اتخذ إلهه n'o
n'o ye a ma sɔmina awaaw a ni dɔngɔ ye fɛn min ka d'a ye ni dɔngɔ ye a b'o de kɛ a ma ye ni jiri min y'a ja a b'o batu ni jiri min y'a ja a b'o batu ni fara min y'a ja a b'o batu k'a fɔ ka batu dilan ni Alahu tabaraka wa ta'ala ye a ka sira t'o la ya naam afa anta dɔw bɛ sin ka hali n'i ye maa ɲuman min ye ka tugu a kɔ walima n'i ye karamɔgɔ min ye ka bonya dɔw bɛ sin ka nin sɔrɔ o kɔnɔna na o ye nalomaya ni filibantiya de ye o tɛ dɔnni kuma ye o kɔni ye yɛrɛ dɔrɔn ne b'a fɛ ka silamɛw lagosi dɔrɔn o tɛ nin bɛ ɲɔgɔn sira la wa ittakhadha ilahahu hawahu ninnu bɛ jiriw ni faraw de batu n'o ye min ye n'o ye dɔwɛrɛ ye min ka ɲi a ye o b'o batu batu kɔrɔ ye jumɛn ye batu kɔrɔ de u bɛ u ka batu de ɲɛsin a ma u bɛ sujudi a ye u bɛ u tenturu a ye u bɛ kantigɛli kɛ a ye u bɛ joli bɔ a ye o la o n'a ɲɔgɔnna bon aw b'a kalama an fɛ yan silamɛ bɛɛ lajɛlen bɛ kantigɛli kɛ jɔnni ye Ala kelen pewu i y'a faamu ni maa min ye kantigɛli kɛ fɛn wɛrɛ ye min tɛ Ala ye o ye kungo de ye n'o tɛ waliyu si to yen nɔ n'o ye mɔgɔ ɲamariya k'o ka kantigɛli kɛ ale abada maa ɲuman tɛ yen maa si tɛ a fɔ k'o bɛ ka kantigɛli kɛ a ye Ala tɛ mɔgɔ sugandi o n'o bɛ tila k'a fɔ ko jɔn ka kɛ ale ka jɔn ye t'o fɔ bɛɛ lajɛlen bɛ kantigɛli kɛ jɔnni Alahu tabaraka wa ta'ala kelen pewu bon kelen filanan ko ka mun wɛrɛ kɛ ka joli bɔn a ye joli bɛ bɔ jɔnni Alahu tabaraka wa ta'ala kelen pe dafaleli bɛ kɛ jɔnni dafaleli maa si tɛ yan nɔ tɛ maa si tɛ i ye anw Afiriki yan nɔ silamɛ k'o bɛ dafaleli kɛ fɛn wɛrɛ min tɛ Ala ye dafaleli a bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ Ala kelen pewu de min do dɔrɔn ni Ala ye nin kɛ ne ye ne bɛ nin di wala a bɛ taa fa min fɛ a tɛ di Ala ma hali n'i ko k'i y'a di Ala ma Ala t'a dun lan yanala Allaha luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum wala a tɛ di Ala ma Ala tɛ sogo dun donc ne e ko e ye nin di Ala ma a bɛ taa fa ɲuman fɛ jɔn de b'a dun n'i ko e ye fɛn di Ala ma soit i k'a di fantanw ma wala o kɔrɔ tɛ ko e ye dafaleli kɛ fantanw ye de ayi i ye dafaleli kɛ Ala de ye dafaleli layidu sirila i ni Ala de cɛ a taafan de ye fantanw ye walima i bɛ se k'a fɔ ko i y'a di karamɔgɔw ma karamɔgɔ jumɛn an b'a ye ja an ka nin dugu karisa ma sera karamɔgɔ nin yɔrɔ karisa ma sera karamɔgɔ walima silamɛya ka madhabu 4 bɛ yen a karamɔgɔ bɛɛ ka ɲi a bɛɛ kelen n y'a di nin karamɔgɔ n y'a kɛ wakfu ninnu kan walima n bɛ maa ɲumanya jigiya karisa la n ka dɔnni na parce que Ala yɛrɛ ka layidu talen ni Ala ye jɔn min kanu Ala bɛ Jibirilu wele ko Ala bɛ karisa fɛ Jibirilu bɛ wele kɛ sangaba la k'a fɔ ko Ala ko a bɛ karisa fɛ summa yuda'u lahu al-qabulu fil ard u bɛ sɔrɔ ka jamaw dusukun ɲɛsin ka tɔrɔ a tigilamɔgɔw ma dugumakolo la mais Ala tɛ wele da ko n bɛ karisa fɛ ko maaw ka kɛ a fɛ ka tila k'a fɔ ko ni min kɛra a fɛ ko bɛ don jahanama la k'o ye kafiriya ye k'o ye fɛnya ye mais ko Ala ka kumakan bɛ ɲɔgɔn wele o la o tɛ se ka kɛ o t'i faamu cogo si la minɛ donc an ka kow bɔ ɲɔgɔn na quoi n'an ma kalan yɛrɛ kɛ an ka taa segin an ka kalan kan an ka faamuyaliw kɛ ko fisa ni lapaseli nkalon ka gansan ye quoi nin man ɲi o la a kana silamɛw sɔɔri nin yɔrɔ ninnu na n tɛ silamɛw ma ni Ala ye jɔn min kanu ni Ala de yɛrɛ de bɛ o tigilama jira a ka jɔnw na o bɛ kɛ a fɛ n'a tigi ma kɛ maa ɲuman ye tɛ foyi tiɲɛ a yɛrɛ ye a y'a faamu ne ye mɔgɔ dɔ kanu ko maa ɲuman don n'a tigi ma taa kɛ maa ɲuman ye wala a tigi yɛrɛ taara jahanama la e tɛ taa jahanama la koyi ayi e y'a kanu Ala yɛrɛ jaati de kama mɔgɔ nani ma a ko ale ye nin maa kalite ye e bonya min d'a ma walima dɔw bɛ nani ma a ko a ye sirifi ye e ye bonya d'a ma sirifi bonya Ala b'o baraji d'e ma tɛ foyi tiɲɛ ye o kuma k'a fɔ i k'a danganiya don
k'a fɔ a ni ala cɛ bɛ taa non non a bɛ ka mun de fɔ a bɛ ka mun de jira n na ala ta ani kira ta i y'a faamu foyi waliyu ka sariti kan minnu b'i bolo a bɛɛ lajɛlen ye saritikan kelen de ala ta ani kira ta a bɛɛ lajɛlen ka baara bɛ daminɛ n'o de ye n'i ma kɛ silamɛ i tɛ se ka kɛ kalanden waliyu i tɛ se ka ɲɛ voilà bon e kuma na wahabiyaw parce que a bɛ kuma min fɔ yan ne y'a lamɛn a bɛ dusu tiɲɛ quoi kuma man ɲi u b'u dankari silamɛw de la ka silamɛw nɛni k'u bɔ silamɛya la k'o ye ala ta ye k'a sɔrɔ o ni kafiriya yɛrɛ ka surun ni ala ta ye o bɛ ka hakilila minnu don mɔgɔw kunna yan nɔ ani kafiriya ka surun ni ala ta ye bilahi o tɛ se ka faamu o bɛ ka mɔgɔw tɔɔrɔ kojugu o bɛ ka mɔgɔw tɔɔrɔ nin de ye kuma ɲɛ k'a fɔ i bɛ mɔgɔ bagabaga yan nɔ ko ni mɔgɔ min ye mɔgɔba bonya dɔrɔn wala ka sin ka k'o bɛ kɛ kafiri ye k'o bɛ sɔrɔ nin kɔnɔ ko n'u ye fara dɔ ye k'u bɛ fara in batu n'u ye fara wɛrɛ ye k'u bɛ o fara in bila ka a kuma na fara wɛrɛ ta ko walima n'u ye waliju dɔ ye ko nin de ni ala ka surun ko n'u ye waliju wɛrɛ ye ko nin ka surun ni ala ma ka tɛmɛ dɔ in fana kan ko bɛ nin bila ko bɛ dɔ in ta mais olu ka tugu waliju ko walima ni waliju ka ala sira taama ɲɔgɔn fɛ olu ye o de bila ala tana batuli minan kɔnɔ k'a sɔrɔ u t'u k'u kɔfile k'a fɔ ala yɛrɛ ka batuli jumɛn ye ala ka yamaruya k'a la batuli ani kira ka yamaruya k'a la batuli ala batuli y'o de ka ala minɛ ilahu ye n'a ko i ka min kɛ a fɔlɔfɔlɔ jumɛn ye farasali 5 maa si tɛ waliju sira kan min tɛ farasali 5 sali o b'a sali jɔni e tɛ maa si ye k'o bɛ ka sali waliju ye bɛɛ bɛ ka sali ala kelen bɛɛ de filanan i tɛ maa si sɔrɔ k'o bɛ sun waliju ye bɛɛ bɛ sun ala de ye silamɛya jɔsen 5 o de ɲininen bɛ mɔgɔ fɛ ala kɛra sahabakɛ nana ma ala kɛra silamɛya jɔsen ninnu fɔ a ye ko dɔn ka taa parce que a ko yɛrɛ dɔwɛrɛ bɛ n kan ni nin tɛ wa a ko illa an ta ta wa fo n'i ye baraji ɲini a ye ko dɔn ka taa a ko n tɛ dɔ fara kan n tɛ dɔ bɔ a la ala kɛra ko a ye nin yɔrɔ sɔrɔ n'a gaɲana a banna a ko ɲɛmuso to ni min sera ka min kɛ a banna wala k'a fɔ k'i bɛ waliju la ko ten bɔn o bɛ min fɔ yan nɔ o bɛ sin ka tilebiyanfɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen kɛrun k'u tɛ foyi dɔn tawhidi la ko munna ko ayiwa hali ni min kɛ mobili kɛlɛkura ni min ye ko o bɛ ala tana de wele k'o tɛ ala wele ko ni min kɛra o bɛ sin ka taa siraw bɛɛ lajɛlen walima silamɛya min t'ulu ka taabolo ye dɔrɔn o bɛ ka bɛɛ kɛru ka bɛɛ kɛ kafiri ye ko ka d'a kan ko ni min ye min sɔrɔ k'o bɛ ala tana wele a sababu ne y'a fɔ aw ye yan nɔ kɛnɛ kan n ko ala tana weleli tɛ waliju si ka taa sira la waliju si m'a fɔ maa si ye n'i talonna ne wele walima ni nin programme y'i sɔrɔ ne wele o ma fɔ maa si ye waliyu ye min f'i ye dɔrɔn wurudi sartu a ka taabolo sartu fɔlen don o bannen don n t'a la o bon anw ka taabolo tɛ se ka lagosi ni nin ye k'a sɔrɔ anw ka taabolo ma nin ɲini an fɛ k'a kɛ an ka taabolo condition dɔ ye o tɛ se ka ɲɛ an b'o fɔ an bɛ segin a kan an ka taabolo condition dɔ tɛ ko ni kungo y'i sɔrɔ i ka waliju wele o t'an ka taabolo ye weleli bɛ welelikɛlaw bolo u ka mago ɲini sira de fɛ diɲɛ ko la lahara ko tɛ weleli fana mutlakan o tɛ se ka kɛ filankafɔya ye weleli ka fɔ weleli ka sin ka o kɛ filankafɔya ye non u k'o deta ye mɔgɔw ye ko faranfasa ye mɔgɔw ye kɛ weleli sigiyɔrɔma ka ca ne ye n ka bila e ma kɛ wele o tɛ weleli ye karisa na nin dilan nin ye ne e weleli de ye weleli min don u k'a deta ye n'u y'a deta ye ka tila minnu bɛ weleli kɛ u b'a kɛ ni kun min ye u k'u ɲininka n'o tɛ ko bato foyi tɛ ɲɛsin ka to ka ka wele fɛn ma ko bato bɛɛ lajɛlen bɛ ta ka ɲɛsin ala kelen bɛɛ da an b'o kalama bon weleli min bɛ kɛ an ka diinɛ ta sira sariti tɛ a foyi tɛ donc o foyi tɛ se anw ka taabolo ma o kana n tɔɔrɔ quoi bon ka sin ka mɔgɔw kɛ filibanti ye k'i yɛrɛ bila o yɛrɛ ɲɔgɔn fili tɛ o e bɛ bɛɛ lajɛlen kɛra k'olu tɛ foyi dɔn e kelen de bɛ ko dɔn o ɲɔgɔn nɔrɔmaya tɛ e bɛ se ka tawhidi dɔn ka tɛmɛ tɔw kan cogo di e bɛ tawhidi min dɔn o ye e ka wahabiya tawhidi de ye an bɛ se ka kɛ wahabiya cogo di an bɛ wahabiya dɔn wahabiya donna diinɛ la cogo min an b'a dɔn a nana cogo min an b'a dɔn wahabiya si donnen don anw bolo mais an tɛ don a kɔnɔ munna
ko dɔ kama voilà an tigi wahabiya ye dɛ busala kun t'o la bisimilayi yala yala i bi kɛ wa tangalibaga ye a tigilamɔgɔw kan yala e b'a bisigiya k'a fɔ u sɔn caman k'u bɛ mɛnni kɛ walima k'u bɛ hakili de o ma kɛ o komi n'a fɔ baganw de a bila olu de fililen bɛ siratigɛma bari bagan filɛ nin ye n'i y'a deli min na a bɛna kunbɛn walima ni maa min y'a deli ɲɔgɔn na a bɛ o tigilama dɔn nka i k'a dɔn ko ninnu t'o dɔn dɛ ayi minnu banna Ala ma ka ban Ala ka bato ma olu t'o dɔn naam yala e ma filɛli kɛ wa ka dɔrɔ i ma ka baara ma cogo min n'a ye suma banba n'a kun y'a laja a kun b'a kɛ sakinan sabatilen ye ka segin an ye tile kɛ o suma in ka dalilan daluya ye ka segin an ye suma in mina kana ma minali la yasira n'o ka nɔgɔn Ala de ye masa ye n'a ye su kɛ aw ye libasan sirilefani k'aw sutura n'a ye a ye sunɔgɔ kɛ subatan farilafiya ye a ye tile kɛ nusuran kununi waati ye gɛrisigɛ ɲinini aw bɛ cɛrin gɛrisigɛ ɲinini kama Ala de ye masa ye n'a ye fiɲɛw ci yɛrɛkɛbagaw ye Ala ka hinɛ ɲɛkɔrɔla la an ye ji jigin ka bɔ sanfɛ tawuran n'o ye sunalikɛla ye balatan yalatan na dugu ɲɛnamaya ni o ji in ye n'o ye dugukolo su ye an bɛ a lami kabini fɛn na n'an y'o da ani ama baganw ye ani adamadenw kathira n'o ka jan a b'a di anw ye naam anw ye ji yɛlɛma o ni ɲɔgɔn cɛ mayti ni maytu ya sa'ili tafsira mayti wa mayyiti fadunaka qad fassartu ma anhu tasal fama kana daruhin fazalika mayyitun وما الميت إلا من إلا قبرهم ميت أني ميت ميت يسابقه ميت يسوي هلا ميت سابقه ميت سو نم لقد صرفنا أبدا يجين تاكن سكن علم علما ونيون جي يلا زونا تاسي موسون جامن بنا فنكر لدلا ناكو ينجا نظيرا أنكنا بابا لباتي في كل قرية يكدوغو بلا جلنا ولا تطيرك أوني إيشي كاتورو دوغو بلا جلما لا تطيع الكافرين naziru de awa ka ala somi quoi ma be mo la somi ka fani kojugu bena ki la somi ni kojugu ye o de naziru ye la somi ni kala ni kojugu ye nam لا تطيع الكافرين igana kafiru batu ni don kola وجاهدهم iga kafiru kele ni qur'ana جهادا kelela kabira loga bon وهو الذي قرآن فجري ولا قرآن جهادا كبيرا لأن مجاهد الصفاء بالهجاج أكبر من مجاهد الأعداء بالسيف كان لما كله نهجان دلوي ودك بون كتم كافر كله نيجا ني بامري باري نلما ني مالي بولمنا كسراجرالا كا aya nyejirala atafam ko
nam هو الذي ala de masa ye مرج البحرين n'a ye baji fila ci هذا ni عذب ye ji duman ye فرات a sumalen don وهذا nin dɔ in ملح nin ye kɔgɔmaji de ye ثجاج a ka kunna وجعلنا barzakan an ye furanseri kɛ بينهما u ni ɲɔgɔn cɛ u tɛ ɲagami ɲɔgɔn na وهجرا ani bali ni sutura مهجورا n'o balilen don الذي o b'o bali ka bɔ ɲagamili ma ɲɔgɔn na nam هو الذي ala de masa ye خلق بشرا n'a ye maaninfin da من الماء kabini ji la وجعله a ye a kɛ نصبا danbe وسهرا ani biran ye وكان ربك e ma kɛra kadira seba ye ويعبدون ما furusiri kutuba a ka surun aw la yan ni i welela k'a fɔ k'i ka furusiri a ko karamɔgɔkɛ i nana kɛ ni an ka furusiri ye i t'a lajɛ i ka furusiri kutuba kalan ye i kan ka juma in de fɔ o la an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ de maa si kana sigi ko ne t'a dɔn dɛ n'o tɛ n'a ko cunni kan i bɛ kamana gan dɛ n'a cunni kan n'i y'u bila dɔnni minɛn kɔnɔ dɔrɔn e ye san joli kɛ kalan na i bilala kalan baara la a durutilen bɛ bolo a fɔ kɛ mikoro ta i k'a fɔ a durutilen bɛ min bolo a y'a fɔ ka mɛn Can Abja. Abja muru nun kɔni b'a dɔn Abja muru nun kɔni b'a dɔn Debasila. Bismillah. I bɛ mun dɔn? awɔ kelen tɛ bɛnɛ a ka ca I bɛ mun dɔn? e mi ta yan i bɛ fɔlɔ ka awuzubilahi mina shaitan rajim ka alifatiha kalan n'i ye alifatiha kalan i bɛ sɔrɔ ka sali ala kira kan n'i tilala o la i bɛ sɔrɔ k'a fɔ alhamdulilahi lezi halala nikaha wa harrama sifaha wa khalaqa min al-ma'i basharan faj'alahu nasaban wasiran wa kana rabbuka qadiran amma ba'du fa ushidukum ya malaikata rahmani wa kull man hadara hauna min al-muslimin anna anna fulana ibn fulani arada an yankiha fulanata ibnata fulani على مهر كذا وأجل كذا نعم فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان ناي جاي بسرق علم نشرا سوران كلا كسرق سلالة كراكا مرغي كبارا باني Banagana, man, it's a Gana, about Banagana, Bastan. Baspetal. Like a jugody. Ojara, Farabo. Ojara, Basra, Moruga, Fenga Chow, but I have gone on. The above Siglander. What did you before? Not the What about now? A word just before, may I name our jet fellow? I got don't go look for Carsa for Kataka. Kataka for Sibic, Lanini Ode. Hali Maharin, you say Kazaka for Bleon Lady. Bismillah. Minder, if it all flying for Karsabi Katafuraban. Nam over lady, Alade Mase, bon, Moro Aba Foka Bangadi. N'a fɔra ko kutuba fɛn kɔni furusiri kutuba kɔni aw b'a fɔ an k'a mɛn dajukɔrɔ kuma tɛ o yɔrɔ ye kosɛbɛ naam ala de masa ye n'a ye adamaden da kabini ji la
aya ke nasaban dambe ani Ibrahim wa kana rabbuka makera qadiran sebai ويعبدون ما kafiru bi fimbatu من دون الله na magena lay لا ينفعهم min ti unafanna ka batuliye ولا يضرهم ati utoro ni abatubaliyaye وكان الكافر kafiri kera زهيرا jugu demembaye على ربه amagan فما wati أرسلناك be kafiri be point di shetani de ma ka ala ka point ko febulu be kafiri ka bara nam وما أرسلناك kora be ala doya ka ala tanabunya ama arsalnaka amma imam lamini ci إلا مبصرا wani sojali bade ni arjanai ونذيرا ani babali bani tasmai قل ala gade gafo ما أسألكم neti awdeli عليه qur'ana la من selika أجر sarala إلا من fo mami إلا من illa man fo momi شاء na yo tigija أن يتخذ سبيلا sabilan aga nyumaya sira somina يا ربي kaduru amama وتوكل oti ka nafolo do ala jeni ko la ala janye ko be nafolo do la ne to bali wa tawakkal eki jigida على الحي masanyana maga الذي masanyana mami لا يموت na tisa وسبح e ka sonalige بحمده ni ala ka tanuye وكفى awasara ni allahu ye بذنوب عباده na ka jɔnw ka junubu ye khabira dɔnikɛla ye الذي masami خلق السماوات n'a ye sangolow da والأرض ani dugumakolo وما ani fɛn min بينهما ne bɛ sangolo ni dugukolo cɛ في 6 أيام tile 6 hakɛ la ثم ka segin استوى ala ye dakɛɲɛna على العرش laarɛsi kan الرحمن hinɛ labɔlen masa واسأل خبيرا e ka dɔnnikɛla ɲininka به n'a ye وإذا قيل an y'a fɔ aw ye e y'a dɔn summa stawa ala arshi a nana siɲɛ fɔlɔ min an y'o bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ aw ye an ko a bɛ kuranɛ kɔnɔ siɲɛ hakɛ min an y'o fɔ aw ye a kɔrɔ ye min ye an ko de ala dakɛɲɛna laarɛsi kan a nana cogo min an b'a fɔ ten a kɛcogo an b'o dɔɔni segin ka taa ala ma a banna u bɛ taa nɔrɔ lasari la ko a ye mun kɛ ko lasarikaw ye mun kɛ yan olu ko lasarikaw ye k'u ye mun kɛ yan nɔ parce que u bɛ kuma dirida kuma lankolon dɔ fɔ kuma bɛ la fayida la tayila wara n'u sera nin yɔrɔ ninnu ma u bɛ mɔgɔw neni ni kuma ye n'i y'a lamɛn la tayila wara yabɔ ko juma ma faamu yabɔ ko la bɛ ɲɛgɛn kɔnɔ an ka taa sa an ka taa mɔgɔ tɛ ninnu jaabi sa a yɔrɔ ɲɛ bɛ n'o tɛ summa stawa ala arshi ala dakɛɲɛna laarɛsi kan nka fi itari qawlihi laysa kamithlihi shay'un ala bɛ laarɛsi kan kadiri jumɛn in de kɔnɔ laysa kamithlihi shay'un o kadiri kɔnɔ o tɛ ya bon ale a kɛcogo ala de b'o dɔn a nana cogo min an b'a fajɛri ten mais a kɛcogo ala de b'o dɔn a banna fɔlɔkɔ jumɛn de bɛ nin kuma la defo tɛ nin na foyi tɛ nin na ala bon ni ne y'a fɔ tan nɔ u b'a fɔ ko ne bɔra lasari la ko ne lasari b'a fɔ cogo ko ne bɔra ne olu m'a faamu ni n yɛrɛ de lasari ka hakilila ye voilà dɔnnikɛlaw a salaful khalaf khalafu de sɔrɔla ka faranfasiya di mɔgɔw ma isuwaw kɔrɔ bɛ se ka kɛ nin ye a bɛ se ka kɛ nin ye a bɛ se ka kɛ nin ye mais o kɔrɔ de k'o ye taabolo wɛrɛ ye o kɔrɔ de ye ka yiriwali kɛ diinɛ la mɔgɔw dɔw b'a faamu tan mɔgɔw dɔw b'a faamu ten nɔ mais olu ma se k'o de faamu olu bɛ k'a fɔ ko lasari ko a kumana ko ye ala ka mankutu bɔ sa la u y'a dɔn ta u y'a bɔ u bɛ se ka ninnu ni dɔgɔyama si bɛɛ lajɛlen kɛ nin yɔrɔ la ka silamɛw dusu tiɲɛ quoi ala k'a faamuya cogo ɲuman d'a ma quoi ala k'a faamuya cogo ɲuman d'a ma
ala inde ko foyi ti kuma ale cogo ala de ko ten donc an kana ala miiri cogo wɛrɛ la karamɔgɔ dɔ bɛ yen nɔ ko o jiginna ka bɔ minbari kan ko ala bɛ jigin su o su dugu mana tila ko ala bɛ jigin tan de komi ne bɛ jigin ka bɔ n ka minbari kan cogo min ala ko lɛsɛ ka min tɛ ko ala bɛ jigin tan u sɔrɔla ka kalamu ni daba yɔrɔma janya ka bɔ a la a bɛ karamɔgɔkɛba min tɔgɔ don o yɛrɛ de ye nin kɛ tan awɔ u ye kalamu bɔ sɛ la u y'a suspendre ka d'a kan mais ala tɛ jigin i ka jigin cogo la e m'an ka ala jigin cogo fɔ e bɛ ala jigin cogo dɔn wa e ma ala yɛrɛ si dɔn hali ruhu min b'e la e ma si dɔn ruhu min bɛ adamaden na adamaden t'o yɔrɔ si dɔn e bɛ se ka ala dɔn cogo di naam kuyo bla ashari ka hakilina de ko kitabe pa jenni kanga daga ko mo kanga kala abo ifile ga ni fo cogo min a ceni gela nun min be jeje ma ngo ko ngolla ko si ko be murtani ne ko be ga shogol jenni mosiri ko be ga shogol nun jenni murtani na banga ngulian don osana balaw mo go de don balaw mo go do no to follow fin to u ka ko daminɛ u b'u tan fila waati min u ka kalanyɔrɔba ninnu na maliki ka masahibu tɔgɔ tun tɛ foyi nka bi diplôme tɛ d'i ma n'i ma maliki masahibu ka masahibu reconnu i m'a kalan makan ye jagoya don masahibu ko u tun bɛ k'o de gɛn mais i b'a dɔn solution t'a la hali bi ko kunnafoni diyɔrɔbaw la i b'a ye u bɛ kunnafoni di ni malikiya ko ni cafi jagoya don yɛlɛma cogo foyi t'a la bon an bɛ min f'u ye n'o y'a sɔrɔ u tɛ an dɔn anw ka akida tɛ dɔwɛrɛ ye koyi ala ka makankutu bɛɛ lajɛlen sabatilen bɛ ala ye ala ko a bolo don min ka kan ni ala ye n'a ko a sen don min ka kan ni ala ye n'a ko a ɲɛ don min ka kan ni ala ye i y'a faamu a bɛɛ sabatilen don an ma sigi min ka kan ni ala ye an kan b'o de an ka kuma fi itari qawli laysa kamithlihi shay'un a banna fɔlɔ foyi tɛ nin kuma la yɔrɔ si wa i bɛ taa maaw nana k'u tɛ tawhidi dɔn e min mun tawhidi fɔ min tɛ nin ye han ne ɲɛ tɛ tawhidi wɛrɛ la min tɛ وما بعد الحق إلا الضلال نعم بسم الله إذا قيل ما منوكو لم ومغان غافرما يسجدوا أي سجدي بي للرحمن هنا مساي قالوا وبافو وما الرحمن هنا مساي موندي أنا سجد يلا أونغا سجدي بيوا لما فين بلا جلني نيبا نيامر يولا وزادهم ويجيدي نفورا مرتلي كوي فنا إما ولي بافو أونغا سجدي بي على إما ولي كان سجدي على الرحمن وي الرحمن فنا يا شي جماعي nyina egatlonge fendi awnye anche bakoro wati be bangwele ko anga sujudi bi fendo kana sefla de kana sefla wazara unufuran uwe kuma lamane kuma juguye ko kute nino afon no mako kafiru uwe aramani yerna kari kute sujudi bi alai nde kafira nam tabarakalladhi karamago wajigira الله أكبر لبسام لبسام الله أكبر الله أكبر بسم الله تبارك الذي ago sene be masay ka hera jirleno ni sabana ngo tabaraka saban me surangon na etasuge sangolola etasun dolu ko jignorodo tamasemarodo alhamdu wathawru jawzau saratan asad sumbulatu mizan aqrab qaus jadu dalu hut wala dolu no me bulalle kun wala bitlatla Quran sujurun naam bida suranga jama Quran kalayurun yabo ko saraborun na nyona abda suru wuladan fi nubai hasal ba sallallahu fi jama Quran kalay te ma kelen sujudi wala sujudi ta ke Allah jama sisa Quran kalayuro sallallahu sallallahu ko fi salfana sallengo ibda suru jama be je ka Quran kala ite ma kelen mun be sujudi wala est-ce que o de nyina di
kuran jigila ko a ka hakili to sujudi aga qur'ana kala sujudi bi da ite baye fi makile sujudi awo be chama ne da sujudi ala ba hakili to la ni kuran jigin yɔrɔw la ni min sera yɔrɔ min ma jama kɔni tɛ ka sigi ka e lamɛn a tɛ wajibi mɔgɔ a tɛ ɲini mɔgɔ fɛ o ka sujudi ni e ka sujudi bi ye mais ni e yɛrɛ kɔni sera sujudi bi yɔrɔ ma e b'a kɛ quoi ni nɛn bɛ fɛ bon sɔgɔmada fana la dɔw b'a kɛ o fana bɛ cogo di bon sɔgɔmada ye ni yelen ka tigɛ kosɛbɛ i bɛ se k'a kɛ walima ni tile bɔra tuma min i bɛ se k'a kɛ e tile bɔra ni fɛn min tɛ i bɛ se k'a kɛ bisimilayi tabarakalladhi masa ka hɛrɛ jiri yiri la ja'ala burujan n'a ye etasiw kɛ fis samai sangaba la wa ja'ala sirajan a ye fitinɛ mɛnɛkɛ fiha ala wa qamaran ani kalo munira n'o nɔrɔlen don wa huwa alladhi n'an sera suratul buruji ma n'a hakilila an kun ye nin jadwaliw bɔ n'a y'a sɔrɔ u bɛ yen a b'a di mɔgɔw ma n'a y'a sɔrɔ a tɛ yen an bɛ kura dilan quoi a bɛ mɔgɔw dɛmɛ ko dɔw la naam huwa alladhi ala de ye masa ye ja'ala al-layla n'a ye su kɛ wan-nahara ani tile khilfatan fɔɲabaw ye dɔ bɛ taa dɔ bɛ na liman maa ye arada ni a y'a laɲini yadhakkara a ka hakili jigin arada shukura walima n'a ye barika da laɲini ibadur rahmani hinɛ ma se ka jɔn alladhina ala ka jɔn ye jɔn ye de jɔn ye maa ɲuman ye de jɔn de ala mɔgɔ ye de k'o de maaw ye yamushuna n'o bɛ tagama ala al-ardi dugumakolo kan hawnan nɔgɔyala ni basigi ye ani majigi n'a ye jɔn min kɔlɔsi n'a bɛ taama dugukolo kan a bɛ taama ni nɔgɔya de a bɛ taama ni basigi de a t'a kamankun di ma ni n'a bɛ bɛn o de ye jɔn ɲuman ye n'i b'i sen na nin bɛ ɲini i fɛ n'i bɛ bolifɛn kan a bɛ ɲini i fɛ nɔgɔya bɛ ɲini i fɛ k'i tɛ bolifɛn kan dɛ k'i tɛ bolifɛn kan n'i ni maaw bɛ bɛn n'i b'a fɛ ka don nin kɔnɔ ka kɛ ala ka jɔn ye n'i ni mɔgɔ bɛ bɛn i b'i ka bolifɛn sen sumaya bolifɛn donna yɛrɛ yɛrɛ n'i bɛ bolifɛn na n'i ni mɔgɔ bɛ bɛn i bɛ vitesse min na i bɛ dɔ bɔ a la kana fɔ ko a b'a ka sira kan bɛn ka sira kan o tɛ dɛ i ka dɔ b'a la ma surtout sufɛla la n'i ye farotigi ye dɔrɔn n'i bɛ vitesse la n'i ye farotigi ye ɲɛfɛ sin k'i sen bɔ a sira tɛrɛ kan i bɛ mɔbili kɔnɔ i bɛ sin k'i sen bɔ a kan ka sumaya dɔɔni bari e t'a dɔn min dɔn quoi a dɔw la a bɛ se ka kɛ bolifɛntigi wɛrɛ b'ale kɔfɛ bon o ɲɛ t'e la donc a b'a fɔ a bɛ nin redoubler dɔrɔn a bɛna kɛ basi ye n'a y'a sɔrɔ e ɲɛma jɔlen don a maîtriseli ka nɔgɔn nka mais ni ɲɛma jɔlen tɛ gɛlɛya b'a la dɛ voilà ala ka jɔn ɲumanw olu bɛ taa ni hakili de ye voilà u bɛ taa dɔɔni dɔɔni u bɛ taa ni hakili ye o ye ala ka jɔn ɲumanw ka baara ye naam wa idha khatabahumul jahiluna ni kodɔnbaliw y'o kuma ɲɔgɔnya qalu o b'a fɔ salama kisi do walladhina ni kodɔnbaliw ye kuma f'u ye ayi u b'a fɔ ko salama o de kosɔn an karamɔgɔ Sɛki Ahamadu a ko an juguw sugulara n'an ye an jugu k'u y'u ka waati bɛɛ lajɛlen bɛn anw ka kɔfɔli de ma n'an ka nɛni de ma ko anw fana ka sugula ni ala ye o nɔ la an kana an kɔfiliw la an ka ala kofɔ ani ka ɲɛsin ala ma an k'o bila u nɔ la olu y'anw nege u ka ala filanan ye parce que nin ye musirikiya de ye ka ala ta to ye k'i boli mɔgɔw kɔ o de ye musirikiya ye k'an k'o to ye an k'an ɲɛsin ala ma tiɲɛ don idha nataqa safihu fala tujibuhu fa khayru min ijabatihi sukutu fa in kallamtahu farajta anhu wa in khallaytahu kamidan yamutu don gala ko tenu ko ni naloma na kuma na ka kuma jugu fi ma k'i lagosi k'i kana jaabi ko e ka dadeni ko ka fisa ni a jaabili ye
bari ni e yere bila fe e ka do ka fo abi ko mina abi ka nowali ke ka bam ngani ya to abi samu ne bolo naam sana mala yin fo ka kalanda wi akwai tuguni ko ale hera de kanu ale hera min ganu a juguwe nasara nun na jugun a hera min ganu we nu uma son ala nu banama ko ale ba nyini ala fe ala ka sage ale rema a hera min ganu we nu ma son ala ko ala ka sage ale rema ka ale rema ko bala parce que ne ya kanu ka kana ne ya kanu ka ntoyi e ma se ka fam donc o hera de ni kunya mina ko mbina fa jen la o ngane ma son ala ne akati ne rema ka farani kun naam yawo o de don bismillah والذين ago ale alaka jonyuman ule mawde yabituna nubesi سجدا o mai sujudi bi mawe ni joli bae ala jonyuma don la ngara mo fla de la ganyon soro hijugero la ala ke o mo fla u siro be u do u bla so kelen gono o wasu folo awa kelen laje sita fe sika don ko ale bi wuli awa ka bi sika sali bon ay gbe kelen na nye anye bala atesino la nga ya yirke sino ba to bon wi ga nyo laje jogala lawana ko he go cheke wuli nene sima delinna kasika sino nene sima delinna agwa ko ye lafiya ne sira ne ngula kana ke yire jirai u sira ka salifu ka duguje ala jonyuma ne sudu lala u litisina wode aw ma nushira liwa li waliyin illa bilailin aw darbo ma di wali sima fo sufela de la ma bi ke wali bil kasb wala pate ala ka soni ka ki ala ka masuru nyere abi soron siraflay wahabiyan wa kasbiyan ala ka ninna ani yere ka baraki ka soro bon momo ni sudu tlala ni ala saliya bo ela ka farfanga bo ela ni be wuli ka saljita pate ni isinora shetane ko ni bi sigi kuna de ka tapu siri kuna doro sinore suto bede sinore suto bede erebe ba erese fone badri bana erebe bi kulo ka dese chala foka duguje la mashu de ni hadisa lagala ni angara mulla mashu ale nye kuma ni ko sobe ale gunye moye ma majigile ngundo agelen ga hadisa lagali akoni dugujera ni masega wuli shetana bisinga nyigene ki tlolate iba inye baba nasoro akwa nyite ne nyena ko shetana ka nyigene nodo la masu to de ko nyejuguni wa la karamogen to rete la mashi me be ba don la mashi de nenni do nga kunde digala ako shetane ka nyegene no de be ale nyela tano ngale ka kuma nye majigili kuma de no de shetane ka nyegene no tere akoro de don ni wulla sudu tlama wuli ikalla da do ke ina ala che o ala ka jonyumo ngata man sin o de o te sika sino ka wuli sudu tlama ka sali ala yu ke wajibi ala karaka amina lele fataha jad bihi nafilatan lak kajira asa nya boga abina kado min dama tongoro ayo fana fay o nan fana be kado nyini anga wuli na sudu tlama anga wuli nan se nafila ke mi anga sali we ala jonyuma ngota mansi nam ani ala jonyuma nye maude يبيتون nubesi سجدا sujudi bimbawe ربهم umay وقياما ani jobawe والذين ani ala jonyuma nye maude يقولون nubafo ربنا ya amma اصرف azaba jahannama ega jahannama kalazaba yelema عنا kaba amma إن عذابها ikalu jahannama ka nyankata كان alekera harama norofenyi atigula إنها na nurulila akoma nogonde
inna jahannama in tiɲɛna مستقرا sabati yɔrɔ ye مقاما ani sigiyɔrɔ ye ala k'an kisi jahannama ma والذين ala jɔnɲuman ye maaw de إذا أنفقوا n'u ye nafagali kɛ u ka kolew kan لم u يسرفوا tɛ dan tɛmɛ ka dumuni tobaden to fo ka taa bɔn bariko kɔnɔ o t'o kɛ ولهم يقدرون a ma ɲi fo dumuni toni jatiw diɲɛ kɔnɔna na dumuni hakɛ min bɛ can ni u y'a jate toni miliyɔn caman don dɛ o ye kasara de ye o ma ɲi a b'a jate minna n'a y'a sɔrɔ a ka dumuni bɛ bɛn min ma ne to min bɛ to a b'a di mɔgɔw ma minnu mago b'a la i b'a bila ka taa jamanaw la minnu mago b'a la o de y'a kɛcogo ye n'o kɛra diɲɛ bɛɛ bɛ balo lafiya la o tɛ dan tɛmɛ wala mɛ yaqdirun u t'a dɛsɛ fana ka kɔrɔnin kɛ i ka somɔgɔw kan est ce que ɲinan ka gɛlɛn cogo min an ka ɲɔ kɔni delila ka kɛ mure duuru duuru de ye mais est ce que an t'a kɛ mure saba saba ye bɛɛ k'i yɛrɛ minɛ a ye kan'o kɛ kan'a kɛ ni mure duuru in to bɛ to i bɛ dɔ bɔ a la n'a dɛsɛra i bɛ dɔ fara a kan a to tora o ka kɛ siɲɛ fila siɲɛ kelen siɲɛ fila n'a dumuni to tora i bɛ ɲininkali kɛ a to tora kun jumɛn de la bi n'a de ma ja o de y'a to to ayi o tɛ baasi o bɛ dan o don ma a bɛ feere kɛ n'a bɛ diya cogo min n'a dɛsɛra mun a dɛsɛra kun jumɛn de la bi n'a in diyara kojugu de koyi o de non o tɛ laada la n'a b'a cogo la dumunikɛlaw b'u cogo la maa ma fɛn ni a to tora a bɛ dɔ bɔ a la n'a dɛsɛra a bɛ dɔ fara a kan ni a taara ten nɔ a tɛ malo dutigi tɛ dɛsɛ ka du kɔrɔ fiyewu i bɛ ala minɛ hali n'a y'a sɔrɔ dɔ wɛrɛ tɛ yen ni su in na surafana kɔ dɛ a dafa quoi i delila ka min di o ma i b'a dafa o de y'a kɛ cogo nam wa kana a ko ka nafagali kɛra قواما hakɛ بين ذلك dantɛmɛli ni dɛsɛli cɛ والذين dumunikɛlaw fana hali ni dumuni dajara cogo cogo n'a kɔnɔbara sera hakɛ dɔ ma a y'a jɔ a kana fɔ a bɛ selafana ta dumuni na dɛ parce que k'i kɔnɔ fa hali fiɲɛ dɔnyɔrɔ tɛ yen a man ɲi adamaden ma i kɔnɔna matériel u bɛ sɛgɛn n'u sɛgɛnna i b'a ye problème bɛ na a bɛ dumuni kɛ ni hakɛ ye quoi fɛn bɛɛ hakɛma de ka ɲi ala ko kuranɛ ko kulu washrabu wala tusrifu a ye dumuni kɛ a ye min mais a kana dan tɛmɛ wagati bɛɛ dumuni tɛ bɔ i da la i tɛ kɛnɛya voilà min cayali tɛ fɛn kɛ mɔgɔ la o ye ji ye voilà mɔgɔw kɔni mɔgɔ ni mɔgɔ hakili b'a yɛrɛ la ji min kɔni na a ka ca ala fɛ o tigi ka bana bi dɔgɔya dɛ awɔ bana caman bɛ mɔgɔ kɔnɔbara la fura jɔnjɔnjɔn min bɛ a bana ninnu na o ye ji min de ye estomac in filɛ nin ye fura foyi t'a la ni ji suma min tɛ n b'a fɔ ji glacé de ji naturel ji min b'a cogo la ka to k'a min ka caya wagati bɛɛ i ka ji min i b'a ye estomac a bɛ kɛnɛya a t'i kɛlɛ fiyewu voilà sɔgɔma joona ka ji filen fa k'a min minɔgɔ t'i la dɛ mais i b'a dabɔ a kama yɛrɛ de hali nɛnɛ waati ka dabɔ a kama ka ji filen fa k'a min ni mɔgɔ o mɔgɔ ni duminaw kan a ka ca ala fɛ kaliya kala ka teli ka mɔgɔ bin ka i tɔɔrɔ ka bala i fan dɔ la a ka ca ala fɛ o ti bin kelen filanan a ka ca ala fɛ kɔnɔ bɛ magaya quoi kɔnɔ ja a bɛ caman b'o la naam والذين ani ala jɔn ɲumanw ye maaw de لا يدعون إلها n'o tɛ batu fɛn wɛrɛ batu مع الله ka fara ala kan n'o ye آخر dɔ wɛrɛ ولا يقتلون ne y'a النفس ye min k'a fɔ ko k'a batu n'a y'an ja lɔgɔ in ye di una in kɔrɔ de ye weleli ye ne a tɛ batu fɛn wɛrɛ wele ka fara ala kan o weleli ye jumɛn ye ka wele maye o y'a dɔ ye i y'a faamu bon k'a wele ko a bɛ ala jɔyɔrɔ la a bɛ se ka ala bɛ se min na a fana bɛ se a la ka wele ni o ŋaniya ye o y'a dɔ ye hali ni a y'a sɔrɔ a bɛ se o ko in na
ni maa bɛ se ko min na i b'a ŋaniya de ko ala ka jɔn dɔ ala bɛ se k'a kɔlɔn ka kɛ sababu ye i ye i b'o dɔrɔn de miiri dɛ n'i ye puissance di danfɛn o danfɛn ma ni k'a sɔrɔ ala ka se tɛ a kɛnɛkan dan a maanakan kɛ a maadiya a n'a maanawiya a bɛɛ ye filankafɛya ye puissance foyi tɛ foyi bolo ni ala tɛ maadiya ye jumɛn ye ne bɛ nin pikiri in ta a bɛ n kɛnɛya pikiri in tɛ se k'i kɛnɛya f'i k'a siri dusukun na de ko pikiri in sababu gansan de ye ne bɛ nin dumuni dun a bɛ n fa non dumuni tɛ fa i b'a siri dusukun na dumuni ye sababu gansan de ye voilà n bɛ tasuma in ta n bɛna tobili kɛ n'a ye tiɲɛ don tasuma in ye sababu gansan de ye tasuma in n ko tasuma kɛra fɛn sumanen don ma n'o ye Ibrahima ye ala ka sebaaya dɔ de bɛ yen tasuma bɛ baara kɛ n'o de ye baarakɛfɛn bɛ baara kɛ n'o de ye bon o ye maadiyatu ye maanawiyatu fana b'o o sira kelen de la foyi tɛ se ka foyi kɛ ni ala tɛ voilà donc ne an b'an da don weleli ko in na fo an ka différence mɔgɔw ye an kana se di fɛn wɛrɛ ma ni ala tɛ k'o wele k'o bɛ se ka ko dɔ ɲɛ an ɲɛ hali ni ala tɛ non n'an y'o sira an dusukun na o ye filankafɛya ye n kana o kɛ an b'a sira an dusukun na ala kelen pewu de bɛ se a tɔ bɛ ye sababu gansan de ye voilà n'o don o tɛ baasi ye voilà bon dɔnnikɛla dɔw bɛ yan nɔ olu y'a faamu ko n'i ye mɔgɔ wele fɛn na mɔgɔ tɛ se ka fɛn min kɛ voilà n'i y'a wele fɛn min na maa tɛ se ka fɛn min kɛ den di ma nin kɛ fo ala de bɛ se k'a kɛ ko o de ye filankafɛya ye olu nɛn don weleli ni ɲɔgɔn cɛ ka différence a tɛ ɲɛ n'an ma différence o nka anw b'a kuma bakuruma f'i ye ka se di fɛn wɛrɛ ma min tɛ ala ye a kɛra maadiya o a kɛra maanawiya o a bɛɛ de dɔn se bɛ ala kelen pewu de se tɛ foyi voilà naam bisimilayi u tɛ nin faga ni min ni ala ye o haramuya fo ni hakɛ de ye u ti jɛnɛya kɛ mɔgɔ min n'o ye nin gɛlɛngɛlɛnnasi kɛ a tigilama bɛ junubu bɛnɲɔgɔnya yankata bɛnɲɔgɔnya o bɛ yankata jidi o tigilama ye taama jo don na a bɛ d'u ma ala muhana a dɔgɔyalen fo maa min n'o tubira n'a limaniyara n'a ye baara kɛ saliha n'o ye baara ɲuman ye o tigilamɔgɔ yubadilullahu sayyi'atihim ala b'u ka jugumanw falen hasanatin ɲumanw ye Allahu taala kɛra yafabaga ye rahima hinɛba ye mɔgɔ min n'o tubira ka bɔ a ka junubu la n'a ye ɲuman baara i k'a dɔn o tigilama a bɛ tuubi ka taa ala ma tuubila tuubicogo ɲuman na maa minnu n'olu tɛ sariya nkalon na n'u tɛmɛna ni batarako ye u bɛ tɛmɛ kirama u bonyani ani mɔgɔ minnu n'u ye waju n'u ma kɛ ayaw ye u tɛ bin o kan tilogɛrɛw ye ani fiɲɛtɔw ye ani mɔgɔ minnu n'u b'a fɔ ya amma e ka sɔnni kɛ an ye ka mina musow la an'an denw na ni sumaya b'a la e ka anw kɛ imaman ɲɛmɔgɔ ye lilmuttaqin ala ye siran ye jɔnw ye hɛrɛ la o tigilamanw u b'o sara arijana ita sɔnkaso la daraja koritalen ko d'u ma arijana kɔnɔna na a ye duwawu in faamu duwawu in ka ɲi kosɛbɛ ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما ala y'an bila sira de ko an ka to ka nin fɔ ko o b'an fara ala jɔnɲumanw kan rabbana hab lana min azwajina wa zurriyatina qurrata a'yunin waj'alna lilmuttaqina imaman ni bɛ ɲɛmɔgɔya ɲini a ka ɲi ka to ka nin fɔ bari maa ka kɛ ɲɛmaa ye ala ɲɛ siran ɲɛ la
a ka fisa komaya ye non ka kɛ patron ye ala ɲɛ la fɛn dɔw b'o de o delili ka ɲi ni maa min k'i duma nin kan i ti sa ni ala ma den d'i ma min b'i ka tiɲɛ ta wa ala bi den minnu fana d'i ma a den bɛɛ bi k'i sago ye o yɔrɔ fana ka gɛlɛn dɛ den caman sɔrɔ yen o dama tɛ dɛ fo denw ka kɛ i sago ye nin duwawu in de b'a to bangebaaw denw bi k'u sago ye cɛ ni muso bɛ dama ka kan la dɛ rabbana hab lana min azwajina azwajina in an furu ɲɔgɔn naam i b'a fɔ ka taa kan saki dɔrɔn sali wagati kɔfɛ su dugu tila ma ni wulila i tilali ka batu la bi to ka ala deli n'a ye i y'a dɔn a ka ca la i bɛ fatiha ta o n'i ye fatiha ta n'i bɛ dugawu kɛ i b'a fɔ min azwajina in an furu ɲɔgɔn in cɛ bɛ se k'a fɔ komi n'a muso fana bɛ se k'a fɔ cogo min parce que o kɔrɔ de ye an denw ka kɛ halala ye quoi bari ni den min ma sɔrɔ furu kɔnɔ o tɛ halala ye ala naam a ko o tigilamaw u b'u gɛrɛsɛgɛ arijana so korotalen na ni fɛn sababu ye n'o sabalila batu kan u b'o bɛnɲɔgɔnya arijana soden kɔnɔ foli la ani salambilakan foli ye salambila de salamu aleykum malikaw bɛ salamu bila u kan waati bɛɛ lajɛlen donmɛbagaw ye arijana in kɔnɔna arijana ɲana sabatiyɔrɔ ye ani sigiyɔrɔ ye mawalami ne k'a fɔ makankaw ma ne ma tɛ sege ci aw la ni a ka weleli kun tɛ ne ma kun tɛ sege ci aw la mana ne ma tɛ jatini aw ye ni a ka weleli kun tɛ munna a ka weleli yan nɔ kɔrɔ jumɛn ye tafsir raskin a ye kuranɛ jiginna minnu kan olu y'a facari ni min ye a y'o lajɛ de lawla du'aakum iyyahu fi shada'id fayakshifa aka ala wele gɛlɛyaw la an y'a fɔ aw ye sen caman ni gɛlɛya ye maa min sɔrɔ faqul ya Allah Allahu ale de ye al-ismul jami' ale de tɔgɔ min ye ka fili kɛ asma'ul husna bɛɛ lajɛlen bahu ya Allah de ko y'i sɔrɔ ni ko ya rahman o bɛ se k'i ka dɔrɔ hinɛ ma ni ko ya tawwab o bɛ se k'i ka dɔrɔ tuubu ma ni ko ya hajj o bɛ se k'i ka dɔrɔ ɲɛnamaya ma mais ya Allahu a bɛɛ lajɛlen bɛ fara ɲɔgɔn kan o de kɔnɔ ni ko gɛlɛn y'i sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ mobili bɛna bin n'i ye o ya Allah ni talonna o ya Allah ni ko gɛlɛn siranna ko dɔ kɔrɔ o ya Allah i bɛ hakili to o la ala mago b'o la i fɛ i jɔ ɲuman ye waati bɛɛ i ka hakili to nin na nka lawla du'aakum ko gɛlɛn ma ne sɔrɔ ka maa si kana saliya ala deli la dɛ su dugu tila ma ni hamina ko min b'i la kana sigi k'i bolo da sen kan dɛ ayi i yɛrɛ ka ala wele a fɔ maa ɲumanw ye k'u dɛmɛ u k'i dɛmɛ u ka ala wele u k'i dɛmɛ kɔrɔ jumɛn u ka ala wele ye i y'a faamu ala deli fana n'i ka baara ɲumanw ye ani ka maa ɲuman kanu min bɛ dusukun na ka sɔrɔ maa ɲumanw ma i bɛ ala deli n'o ye mɔgɔ ɲumanw yɛrɛ jaati komi ala kɛra yɛrɛ jaati i bɛ ala deli n'a ye foyi t'a la foyi t'a la ɲininen dɔ duwawu bɛ jaabi fana parce que n'i y'a ye i bɛ ala deli n'a jaati e y'a kanu de o ye ka baara de naam fɛn kɔsɔn n'i y'o fɔ naam limanajonw tuma min n'a ye limanajonw ka makankutu fɔ n'o dafalen don a y'a nafa di ka fɔ madara ala tika ala safi a ko n bɛ minnu o makankutu in kan batu bɛ kɛ n'o min ye ala ye ni ala batu kun tɛ min bɛ kɛ kabini danfɛnw na ala kun tɛ sege ci u la donc nin don aw kɔrɔ a kɔrɔ salen min ye a filɛ ka batu min fɔ wa ibadur rahman k'a ta yɔrɔ la ka na nin yɔrɔ la
ako ala filɛ ka makankutu min fɔ a ka jɔn ninnu na ko ni o de kun tɛ ko i k'a dɔn k'a fɔ ko ala kun tɛ sɛgɛ cu la wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun jinɛw ni hadamadenw ale m'u da foyi kama fo k'a batuli naam a jɔra naam هكذا نيرلا نما من يسني لكم لولا دعاءكم لولا يعني لولا عبادتكم لولا دعاءكم لولا عبادتكم كفو قال ويلي كوغلنا هل ني مالا ويلي كوغلنا ني يالا بتو ني كوغلنا هل ني ما ويلي على بدمم أبا كلام النبي الله إبراهيم عليه السلام ما منو يافلي تسملا جبريل نانما أقول لا تشيبي فيوا غافالاي أكو أي أما إليك فلا أقول نجا تشيتلا أكو أو كيتلا دلي أيا جراكو نجا وسا كمنالا دليلا إلي مو بحالي كما على نيبينا بيل نيبينا لا لا ko oyinga sa kaba welelima ala o ba yala la du'a kum ka foko ka wele ni ma wele do ko atino ote akoroto akoro salen do akoro salen mi endron laula du'aukum laula ibadatukum wala du'a mi nye batue patanya fa du'a fo ngan nendo ni nyonje du'a do be ote batue welel do be ote batue me welel do be no e batue différence bu ñu ñoon ci duaw mana abina mana dama do kan ko abina welele gwansan bi mana nida duaw bi nabi ma ala nida ko mi naw duaw bi mana al ibada tam bismillah wa kazabtum abati aw ngal ndugera fasawfa soni yakunu لذابا بيجي لذاما لازم يفني بيجي لازم يبايعوي سورة الشعراء مكية دون نيرو لا يباد دون كفوكوا كم بتودم 227 آية نزل بعد الواقعة